Aw ni yakuma, bi an bɛna furunanji de kɛ. Zarafa dun delila ka furunanji dɔwɛrɛw dilancogo yira min tɛ nin fana ye dɛ. Nin y'a modɛli wɛrɛ de ye. Wa a k'a dɔn k'a fɔ ko Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ, kunnafoniw 77 3 2 1 0 ani falaki. Ne ye n ka furu ko k'a jɛ pasi wa kotɔla n fɛ, n ye n jija ka nemurukumuni k'a la waasa u k'a kasa gɛlɛn tigɛ kosɛbɛ. Ani bi ta in na, an bɛ nugusirini de kɛ k'an ka furu meleke. Ne ye n ka furu tigɛ k'a kunbaya dɔɔni k'a meleke ka sɔrɔ ka nugusirini kɛ k'a meleke kun. Wa bi ta in na, an ye sagasen fara a kan. An yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn furu mɔ man di. An b'a kɛ barama kɔnɔna na ka ji caman k'a la. I yɛrɛ bɛ jiko in jateminɛ ka sɔrɔ ka na jaba k'a la ani tomati den 2 bɔɲɔgɔnko. An t'u tigɛ k'a k'a la dɛ, an b'a bila a fɛ ten dɔ. An bɛ layi ni pɛrisili ɲɔkiri k'o k'a la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ puwavuru kisɛ k'a la. N'a sɔrɔla puwavuru modɛli wɛrɛw b'i bolo walima koriyandiri, olu bɛɛ ye nafɛnw ye, i bɛ se k'olu bɛɛ kisɛ k'a la. Ani loriye bulu, an b'o k'a la k'a datugu miniti 30 bɔɲɔgɔnko. O miniti 30 mana dafa min kɛ, an bɛ sɔrɔ k'a sigi ta kan. A sigilen filɛ ta kan, an bɛ barama jɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka wuli dɔɔni fɔlɔ, sabula da in fan bɛɛ ji la dewu. N'a wulila min kɛ, an bɛ sɔrɔ ka da datugu a da la sa. N'a tobira dɔɔni min kɛ, miniti damadɔ, an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ an ka danni mɔna. Danni tɛ dɔwɛrɛ ye tomati kɔ. An b'a ye ale magayara, an'an ye jaba min k'a la, an b'olu ta. Ni sinikɛla b'an bolo kɛrɛfɛ, an b'a sin. N'a sɔrɔla koloni de b'i bolo, i b'a tereke kosɛbɛ koloni kɔnɔ ka sɔrɔ ka n'a fara i ka daa kan tuguni, k'i ka daa datugu a da la sa. I b'a to yen a ka tobi fo waati min. O waati kɔnɔna na, an bɛna persil, layi ani poivron, an bɛn'o susu ɲɔgɔn na. An bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la a susutɔ la. N'a y'an ja, an bɛ se ka poivre kisɛ dɔɔni fara a kan k'a susu. A susulen ɲuman, o b'a sɔrɔ an ka daa ji jiginna kosɛbɛ. An ka daa ji jiginnen ɲuman, an b'an ka marinadi binkɛnɛ in k'a la ka sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na k'a kɔgɔko jateminɛ. Ne nimanaw, furunanji ni jumɛn de ka di aw ye kosɛbɛ? Ani fana, nin waati min selen filɛ nin ye, ne nimana dɔ delila k'a fɔ k'ale delila ka nin ɲɔgɔn kɛ, k'ale ka kɔkɛ k'a ma diya ale ka kɔkɛ da. N'i ye marinadi vɛriti k'a la, i b'a to yen nɔ a ka tobi yɛrɛ de koyi. I bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ, i b'a to yen a ka wusu yɛrɛ de. O la a kasa kɛnɛ tɛ tugu a nɔfɛ. Nka n'i y'a k'a la ka sin ka a ta ka bɔ a kan ten tɔ, maa tɛ se k'a bila a da dɛ. An b'o yɔrɔnin jateminɛ. A selen filɛ, aw bisimila. Ale ni ŋɔmi de ka di ne da.